lamɛnbaaw assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni an sigilen an ka juma tafsiri kɛnɛ kan min bɛ kɛ juma o juma magazine di Mali TV kan. Mais bi mura dɔɔni mana o yɔrɔ bi sɔn ka ye kumakaw na. An bɛ kuranɛ suran 104 na an bɛna o tafsiri kɛ bi. Bada auzu billahi minash shaitanir rajim. Wailun likulli humansati lumansati. Allah subhanahu wa ta'ala ko bɔnɛ ko bɛ ɲɛŋun bɔlaw ani danbere bɔla kelen-kelen bɛɛ. Mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ fɛn bɛɛ lagosi ni kuma sɛbɛ fɔra wala ni ko sɛbɛ nana u b'u ɲɛ kɛ k'a lagosi wala k'u danbere bɔ cogo dɔ la. Ko bɔnɛ bɛ o kelen-kelen bɛɛ ye. N'i ma olu dɔn k'o de ye mɔgɔ ye allazi jama'a malan wa addadahu. Minnu bɛ nafolo fara ɲɔgɔn na ka a jati. O kɔrɔ ye u ka fɛn bɛɛ bɛnni don nafolo ɲini ma. I mana nafama ko fɛn o fɛn fɔ min tɛ nafolo ko kɔnɔ u b'a ɲini ka fiɲɛ bɔ o la. U b'o nafolo minnu fara ɲɔgɔn na a yahasibu k'u bɛ tila k'a miiri annama lahu akladahu k'a fɔ k'u ka o nafolo ko o de bɛna u dumɛ. O kɔrɔ u bɛna to o cɛrɔ kuda ye. Walima u b'a miiri ko u ka nafolo in k'o de bɛna kɛ o bɛ to sen nɔ bada k'o tɛ ban fiyewu. Kɛla ala ko ayi ko a tɛ ten. Layun bazana fili hutomati k'an bɛna u n'u ka nafolo in bɛɛ fili hutomati kɔnɔ. Jahanama so dɔ tɔgɔ ye ko hutomati. Mais o hutomati jahanama so bɛ tila ka taa tilayɔrɔ dɔmɔdɔ. Komi an y'a jira k'a fɔ jahanama n'a fɔra mɔgɔw k'a faamu a dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ a dɔ bɛ lahara. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a laban yɔrɔ ye lahara ta de. Nka nafolotigi minnu bɛ nafolo fara ɲɔgɔn na k'a jate ko nafolo in de ye fɛn bɛɛ ye. Ni ala ko kɛlɛ ko a t'o cogo la le. La yun bazana fili hutomati k'u ka nafolo ni u yɛrɛ k'u bɛna fili hutomati jahanama so kɔnɔ. N'o jahanama so sugu fɔra mɔgɔw bɛna ɲininkali kɛ ko hutomati ye mun ye. Ala yɛrɛ y'o de jaabi ko wa ma adraka mal hutomati ko Muhamadu ko hutomati ko mun bɛ e la dɔnniya ko mun don. Narulahi ko ala ka tasuma de don. Elmukadatu min bɛ mana aleti tatɔliho alali afu dati n'ale bɛ mana dusukun na dusukun de ye ale ampuli. I b'a jateminɛ nafolotigi caman bɛ yen diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ya u bɛ jahanama so min kɔnɔ o de tɔgɔ ye hutomati. Parce que olu ye nafolo fara ɲɔgɔn na ka nafolo in kɛ fɛn bɛɛ ye. A bɛ taa se yɔrɔ dɔrɔn nafolo jama yɔrɔ ye fɛn minnu ye ala bɛ u jɛ o fɛn dɔw la walima ka o fɛn o bɔ u bolo. N'o kɛra kuma bɛɛ i b'a ye u dusukun bi kɛ tasuma kɔnɔ. O de la ala ko tasuma de don min ampuli a bɛ mana ni finikolon min ye k'o ye dusukun ye. Tatɔliho alali afu dati ko a jahanama so in de a dimi bɛ yenge dusukun na. Innaha alayhim sodatun ko nka a jahanama so fana datuguli kɛ a manalen b'u dusukun na wa a datugulen don a da la. O kɔrɔ ye min ye bamanankan la i b'a sɔrɔ e bɛ mɔgɔ dɔ ye wariba b'a bolo e ɲɛ bɔlen b'a fɛ. Mais i b'a sɔrɔ dimi min b'a dusukun na ka yaala e tɛ se k'o ye o tɛ se ka jira e la. Ka d'a kan ale ye nafolo in kɛ fɛn bɛɛ ye ala nana nafolo jama yɔrɔ bɛɛ bɔ a la ka nafolo gansan to a bolo. Ka misali di o kan ni e ye wari kɛ fɛn bɛɛ ye sisan an k'a kɛ a tigilamaa mana den sɔrɔ. Si nana sɛbɛ kɔrɔ nafolo b'a bolo komi ci t'a la nka den fansi t'ale bolo. A kɔni tiɲɛ don a bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔw ye nka waati bɛɛ i b'a sɔrɔ a hami tun ye n'a y'a sɔrɔ den bɛ bolo ni sara o bɛ nafolo in cɛ ta. Donc o min dimi b'a dusukun na ala bɛ k'o de fɔ. A dɔwɛrɛ misaliya ye e ye nafolo kɛ ɲɔgɔn kan k'a cɛya nafolo caman b'i bolo i ye den dɔw sɔrɔ i y'olu bila ka taa kalan na fan bɛɛ. Ala nana n'a ka na ye o denw kalanna nka u nana kɛ sulariw wala dɔw kɛra fatɔ ye. I b'a ye nafolo yera a bolo nka nafolo jama yɔrɔ bɛɛ samara ka bɔ a la. Ala de ko u jahanama so in a bɛ mana u dusukun na a datugulen don a dala fɛnɛ fi amadin mumadadatin ko wa a sirilen don ntuloma la min ka jan. Munna ntuloma kiraya kumaw la ntuloma bɛ nata de fɔ mɔgɔ nata janya yɔrɔ. Nafolotigi filɛ nin ye n'ale bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'a fɔ ko n b'a ko ɲɛnama kɛ misali la n'a b'a fɛ ka taa so dɔ jɔ i b'a sɔrɔ so pasema yɛrɛ dɔmɔ ale b'o dilan k'o kɛ dilan cogo ye min bɛ se ka hali san 300 400 kɛ. I ye nata janya yɔrɔ ye wa k'a sɔrɔ si yɛrɛ tɔ min bɛ peut-être o tɛ tɛmɛ san 2 san 3 kan. O de la ala ko k'ale ka nafolo ko in
ko a bɛna fili hutomati jahanama so kɔnɔ n'i m'o dɔn ko ala ka tasuma don min manala ye dusukun ye wa n'a donna o kɔnɔ k'o datugulen don a da la wa a sirilen don tuloma la fɛnɛ min banbannen don kojugu o de ye suran 104 in o tafsiri ye ni ala sɔnna ma an bɛna bi tafsiri jɔya komi mura banna ni ala sɔnna juma wɛrɛ an bɛna suran wɛrɛ ta ka taa n'o ye aw salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Folin tamni o magazine mari la jaba ko bela jili o bismillah awa su ko fo kenega mi meke abalon su no dem so fe Fatmata Jani qur'an tafsir ali ko fe juma bi ana su ko fo la sa maduru ko ni o wasu ko bamuru mi na so ko ba ko ni fene o wele ka tanye fo ka ta se madoma o ka su ko beta ta ma ko ta fan fela do be o ka su ko beta ka papier ko o luta fan fela manana ale ka sugo ko kɔni o bɛ taa tɔgɔtigi dɔ ka ko fanfɛla la duruna yɛrɛ kɔni o ye tɔgɔtigi kɔrɔ la fɛnɛ sego i ni ɲatuma jane ale yɛrɛ ni ɲama i ni da fila an m'a lajɛ banne an kanu b'a bɛɛ fo mɛ bi kɔni mura dɔɔni mana k'o kɛ hakɛ to ye ɲininkali minnu bɛ i bɛ tɛmɛ n'o ye jane sego an ka maa fɔlɔ ale ye musokɔrɔba ye a ko k'ale sugura de k'a ye k'a den fitinin a denmuso fitinin ko opéré la an bɛ ala deli ala k'a kɛ hɛrɛ jane o tɛ kojugu foyi fɔ ni mɔgɔ min nana sogo surtout musokɔrɔba k'a ye ko a kɛra a denmuso ye wala a mɔdenmuso ye k'o opéré la o b'a yira k'a fɔ a den a denmisɛnnin kɛra ye a bɛna furu sɔrɔ joona bɛ furu joona peut-être san 11 san 12 mɔgɔw bɛ giri daminɛ a nɔfɛ o bɛ o ɲɔgɔnna fɔ jane nga n'a sɔrɔ a sɔgɔra kun y'a sɔrɔ opération tɛ walima a kun donna salle kɔnɔ ka bɔ ten o b'a yira k'a fɔ sarakabɔ bɛ o la n'o tɛ a den ni a denmuso in cɛw bi kɔn ka giri a nɔfɛ nka mɔgɔw ka hakɛ to laban bɛ taa a tiɲɛ k'a bila a furu a laban a tɛ kɛ furukɛla ye bilen o b'a sɔrɔ musomanin dɔw bɛ wuli waati bɛ sanga ba sɔrɔ mɔgɔw bɛ girin ka giri f'a laban bɛ taa kɛ maa gɔlalen ye tuguni k'a ye a donna opération salle kɔnɔ ma ma opéré bilen o bɛ o ɲɔgɔnna fɔ ala k'an kisi o ma. maa filanan ale ye cɛlamɔgɔ ye a ko k'ale sugura de k'a ye ale bɛ siraba sanfɛ a bɛ ka tagama ka taa nka ale ni maa si ma bɛn. alihamdulilayi jane o fana sogo kɔrɔ ka di cogo dɔ la komi toujours fɔ mɔgɔw ka min faamu an sigi o sigi an bɛ segin o kuma kan sogo tɛ kɔrɔ kelen ye sogo kelen bɛ se ka kɔrɔ 100 ta dɔw bɛ kɔrɔ 50 ta nka sogo bɛɛ ni a tigi ka lehalaya ani min y'a lakeli o lehalaya cogoya don kɔrɔ fana bɛ interpréter n'o cogoya ye ni cɛlamɔgɔ min nana sogo k'a ye ale bɛ siraba kan ka taa nka cɛlamɔgɔ a k'a sɔrɔ banabaatɔ tɛ a fana a tɛ kɔnɔguwan ko dɔ da fɛ n'a nana sogo k'ale bɛ siraba kan ka taa ale ni maa si ma bɛn o b'a yira k'a fɔ a bɛna den tɔgɔtigi dɔ sɔrɔ a bɛna den dɔ sɔrɔ walima den dɔ b'a bolo o bɛ kɛ tɔgɔtigiba ye o b'o ɲɔgɔnna ko fɔ jane nka n'a sɔrɔla ani maa dɔ kun bɛnna sira in na dun o fana duwawu bɛ kɛ sarakati bɔw bɛ o la n'o tɛ n'a y'a ye ale bɛ siraba fɛ ka taa taatɔ ani jama bɛnna o b'a yira k'a fɔ sɔsɔli kɛlɛ bɛna don ani mɔgɔw cɛ i n'a fɔ kuma dɔw la misaliya la ni fanga dɔw nana i b'a sɔrɔ dɔw b'a fɔ bɛɛ b'a fɔ k'a ka ɲi mɛ min b'a fɔ k'a man ɲi kuma dɔw la n'i ma jija e ni mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn ye o bɛ o ɲɔgɔnnaw ko fɔ. maa sabanan o ye muso ye a ko k'ale sugura de k'a ye k'u nana convocation di ale ma. an bɛ duwawu kɛ ala k'o kɛ hɛrɛ ye n'o tɛ ni mɔgɔ min nana sogo k'a ye k'u nana convocation d'i ma k'a sɔrɔ bana t'i la foyi t'i la o bɛ farigwan cunni dɔ ko fɔ min tɛ ɲa analyse ko bɛ analyse de ko fɔ farigwan dɔ b'a sɔrɔ a tɛ se ka furakɛ fiyewu f'a ka taa u yɛrɛ ɲɔgɔnna ko ka taa arajo kɛ ko ka nin kɛ tan o b'o o ɲɔgɔnnaw ko fɔ. nka n'a sɔrɔla a y'a sɔrɔ bana yɛrɛ b'a la réalité la k'a sɔrɔ sogo tɛ. ni bana yɛrɛ b'a la réalité la k'a sɔrɔ sogo tɛ o b'a yira k'a fɔ convocation mana d'a ma o b'a yira a ka bana fura bɛ sɔrɔ a la teliyara a bɛ bɔ bana in bɛ kɛnɛya. maa naaninan o ye muso ye a ko k'ale sugura de k'a ye waraba o sirilen bɛ an ka dɔnkilidalaba dɔ bɛ yen ko musangari o sirilen bɛ o ka da la. alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ dugawu kɛ ala k'a fana kɛ hɛrɛ ye
o fana saraka te bo la ni mɔgɔ min nana sogo i n'a fɔ a tigi y'a fɔ cogo min ko ale y'a ye Umu Sangare n'o ye mɔgɔ caman b'a dɔn ko waraba sirilen b'o ka da la nka a kɛra Umu Sangare a kɛra maa sugu o sugu ye ni mɔgɔ sogora ka i kanuba ye ko waraba sirilen b'a ka da la o b'a yira k'a fɔ kuma dɔ labɛnnen bɛ o tigilama bolo a kana sɔn fiyewu ka kuma o fɔ n'o tɛ ni a ye kuma o fɔ a bɛ sɔn ka problème sɔrɔ Ala k'an kisi o ma a kɛra Umu Sangare a kɛra maa wɛrɛ ye ni mɔgɔ kɔni sogora k'a ye wara sirilen bɛ e dɔnbaga ka da la o bɛ kuma maralen fɔ o tigi bolo ni a ye kuma in fɔ dɔrɔn a bɛ problème sɔrɔ Ala k'an kisi o ma. An ka maa duurunan n'an ka maa laban o kɔni k'o ye tɔgɔtigi kɔrɔ dɔ ye min tun ye kotigi ye an ka jamana in ale kɔnɔna la a ko k'ale sogora de k'a ye ko kɔnɔfinma nana jigin k'a sigi ale ka du kɔnɔ. Alhamdulilayi rabbil alamina janɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka o fana kisi ni tanga kɛ ni mɔgɔ min nana sogo k'a ye ko kɔnɔfinma nana jigin i ka du kɔnɔ surtout nin tigilama ko minisiri kɔrɔ don o b'a yira farati b'a la n'o tɛ nafolo tiɲɛla dɔw bɛ sɔn ka a ka nafolo tiɲɛ cogoya dɔ la Ala k'an kisi o ma. Nka n'a sɔrɔ kɔnɔ sugu wɛrɛ n'a fɔ kɔnɔ jɛma walima kɔnɔ couleur wɛrɛ kun jiginna a ka so kɔnɔ. Ni kɔnɔ jɛma nana jigin a ka so kɔnɔ janɛ k'a ye olu ye fɛn dɔw ta kan wa a yɛrɛ balimaw bɛna kɛ sababu ye ka tiɲɛli don a ka nafolo la o tɛ mɔgɔ sugu wɛrɛ fɔ o b'a yɛrɛ balimaw ko fɔ awɔ o bɛna tiɲɛli don a ka nafolo la Ala k'an kisi o ma mais sarakati bɛ nin bi sogo kelen kelen bɛɛ la mɔgɔw ye minnu mago bɛ a sarakati la janɛ. Siko ni min dansige bi an ka sogo la minnu tun b'an bolo n'aw mago bɛ k'a ka sogo kɔrɔ fɔ a bɛ patakiw ci an b'aw jaabi k'a ka sogo kɔrɔ fɛnɛ fɔ walasa cogo min na i bɛ se ka faamuyali kɔni k'o sɔrɔ a la an bɛ k'an bɛ bolo da Siko. Janɛ kuma ɲɛna an b'i fo ka an sinakɛ fo ko Ala k'a balo Ala k'a kɛ kamalenkɔrɔ belebele ye an burankɛ fana an bɛ foli belebele s'a ma ka d'a kan waati bɛɛ k'i bolo bɔ k'a k'a bolo bɔ i kan na ka na ɲininkali ninnu kɛ o ye koba ye k'an ka ɲɛmaaba fana fo n'o ye professeur Alasani Kone ye an ka cameraman fana an tɛ sɛgɛn k'a fo Basu Mayiga a k'an bɛn juma wɛrɛ inchallah.